Masa Solomana. Solomani ne ni jai mana mane demone gobe golo ni ni golo ni na dama to zuigo moji mo no ni na dama to zuigo Golo ni ji so golo ni na dama to zuigo golo ni ji so golo ni na dama to zuigo Moji mo yone ni na dama to zuigo golo no no ma ja zamra do ba ma ja Bedogo jara kana mangado kalandew ko me ko karamoko ka tara do ko tala de tara to chemanja ibe tale danga kalandew kesigi tara to je ka tu nyonko ataka bla bloqué ina zele tolo mai nisu Solo kunji ba wale ka ngorani kala lu ba wale ka sama lu kunji dire solo do zoni manangana do ni mandana do ngala bulu dani fata ya ki bandanya ifrumu so do manasa so wada fe do ka sa wula da fe chama koro kana ummi masugo faga ai sigi kalandeu kaka sigi dana ti klonga fe solo mani manana do sondana bo lolo ala sama so Kangana do kondro nukro, kado mane murishi nukro, ni manana do lolo, ni manana do gugara bulu, ni manana do gamobli kuno, to faraka kalini. Ne almater mi bitama kana porokoto ki semfreke ki ba dona de ale jali, angan tamasi korosi, ala sagwa sagu, dana mai. Hele sele troma solomani. Aida sugo. Mogo pandang bolo ne biji kita bolo mani nalate Solomani ne bideri to suyala brogena konoya Solomani salu ne bideri to suyala brogena bideri to suyanu sababu namro kuje ajara bate Solomani ne brogena to suyanu kotuya Solomani ne bideri to suyala sobo Solo ne mana biri na sola lolo. Karana sola ni sola o maniye. Kani tenyi so sogo samboju so sogo. Solo ne mana biri na sola lolo. Ni kana so ngene ni sola o maniye. Ni kana so sola o maniye. Solo ne kala kele goshi. Solo ebe se ka to na buro la na buro be bandu muna ya ni shini buro vinje ko le mene ke mi ti sani fitini jene ni la si ko je ko dewa ay ko ko ta na tarana be ka juru de tara fa ko do bamari amute Solo bari ki jora to so ne to sunanu ni ke ba Dans des millions de moto folie de voiture folie de
Solo wani ne ko to so wala fata ne wala banda. Solo to mana na do ni mana do munu ye zanga ko sula to so ni mana na de lolo baba ka wini ro bi ka safuni baba do. Solo to mana na ni mana do munu ni moto ka moto fushi ka karini. Tanya mere. Solo ne mana to so tana ko burugina. Solo ne mana chana mana ko burugina. Ne mana juru ta burugina. De kula so mai garuni. Suma do mana fila teni jogwe waso. Ajuru nani? Solo do mana eta sigil jogwe waso. Ita wanu nama memaca. Nele baca nama teh Kenya Kenya fedi cendera. Nah dikira dora. Nah itu sama foi geni dora fengke kakone ngambil kici. Kalau aja mana fero foi, kali bitte wulu aku semua. Menimpanya nama itu wulu. Abu sih kan, tapi sulu tu, kan doninya nama paling bikin ngambil ada wajah. Ya Fabia, ini tu kena kan solo tim mau kena. Jika tola. Ini jasa nim medise kena sini. Ini sudah, ini yang malu. Kita mau bertanah do, kita nak tanah. Kita mau bertanah do, matana koke. Hei, anak jauh lama. Ini ane, kita jauh. Mau kena kan? Kalau macam dia plus sasa ni, dia mau tinggal. Ama nyuma yeni bide na komotiki kuma jotifi ni jobu kene kene ga bo ni bi kuma bi itato alama itato iba ani fama ne ko je mo mo yi bo du ko tuti ga wo ko ani ko ba jere ba te ibara yo bi na bi ko du ko ni masti mo do na be yi bi na jewlo soro wa bi tai bi jewlo to ya Abakoy tugule abutura be mara na tugule na bolo fe ne korje sama français bien ne korje jaki bien ajana bade o bien mu wara modon o bien ala karo mu wara dedu o bien mu wara bafora o bien mana kene bala goro forite ne reti takene be ka waso de Nene ka waso anga nyugo fale kewalo la nere na togo ya ese nere do na togo kara kele ninga mu yu jewa. Nene pingiri lo be sini kene. Nene lo ni kene ka ala ni korja masa solo baragara korja semua baragara korja lagi baragara. Bajana bade. Jiya pira iti sara iti iti Jika tola. Ne nyala mo bere. Ba ni nyala mana ka fere ko fe koro kene. Igaitan. Ni kuinga kuma katika kuma singino kuma dugolo loka ajeje. Erko pasti mana te bolo tugu tugu banga dugolo loka. Ni ya tanga billahi ni amasa ka buke ni saranga ko ni musukoro ma. Yana tugu ko ko kesa. Salo. Ko ma ma. Ani zwa fonda. Ko foye bolo. Bajana bate. Ko da la solo ti fa ma jamanti fiki toro. Sagi mi bele disira mi jasa mi waso na sagi ko ko. Akana datu akana imani ce akana datu ani ko Ay sabali korolo fe mo wara kora dima ni wara korma fe mo wara korma dima ete mala mana soma yo mala mana ko matini ala le akene ala ni korja baragara ne kala ko le nure Ay imas korosi. apo sima na ne kala ko Wolo. Matini. Bajana bate. ay Wolo, bajana batero. ani ko
Aspect. Darasi batami kuma fara sasa ko ka bila kɔni bara la a filɛ nin ye a kɔrɔkɔrɔ de don dɛ awɔ bajɛnɛbɛ kumaba lasi bajɛnɛbɛ den tolo kana ka nuru de fawe no desara ka mi kay no ko kay awu de ko de Zakaria Kulubali be no tigi la sibe Solomon dina be lele do ba sanu ya mata bele sanu no abadi du problema am bela jele fo ko bela jele fo no ye masa Solomon makai jinatigi lasi dɔgɔkɛ de bɛ ka kuma. Jinatigi lasi dɔgɔkɛ de bɛ ka kuma. Ne ye kɔntorɔntigi Michel ye. Kɔntorɔntigi Michel. Karamɔgɔ Solo tɛ kuma. Ko karamɔgɔ Solo tɛ kuma. Ale y'an bɛɛ fa de ye. Kolo fa de y'o ye. Donc ne facɛ fitinin o ye Lasi ye. Ale facɛ fitinin de ye Lasi ye. Ko jama ka ca bɛɛ kɔnɔ. O ye Lasi ye Batandi. Ko Lasi ye Darasi Batandi. Donc ko ne bɛ tila k'a se ka Batandi jinatigi Lasi ma. Ko kɔntorɔntigi Michel, quand il s'est intéressé par Tandi la Sima. Agaka kan fal Massa Solomon Jasan. Ko agaka olu fa lo Massa Solomon ko ka jansa. Ko bare nana kuma manja nana di kuma. Fali be de wala wala sa ko le ka lafiya. Ko fali ka wolo kuye akko ka lafiya. Ka intéressé par Tandi. Ama haram ya. Michel intéressé par Tandi. Ama haram ya. Goro do ka. Ko jeliw jansa Darasi ba fila ko animateurs fana bɛ jansa Darasi ba fila olu tɛ wari fɛ o ko komi olu fajini ka wuli ayiwa sisan ko hali sisan k'a tɔ bɛ yen a ma ban waati ma awɔ Solo mamadenw ko ka 2000 di ma ko Solo mamadenw ko Darasi ba fila di yan ko Solo dansani don ko ka bila mɔnibara la président e bɛ ka kuma dɛ ko ne jeli Abile ko ne cɛw jɔra kɛnɛ kan ko kuma man ka caya ko waleya de kan ka kɛ ko fɛn bɛ ka kɛ a kodiri tɛ bɛ nɔgɔ k'i ka dana yɛrɛ yɛrɛ fɔ Solo kun ka ɲɛ ko sabula a y'a waleya hali Solo jansa tuguni Darasi ba tan k'a d'i ma Meri bazo mani tanagaina, wogelu baba tanagaina, sigirenu geleba tanagaina, matatulu mani kiba tanagaina, kule kanye samabundala, kule tamodala, kule kanye shubundala, kule tamodala. Oh, the boy tanagaina. Solomon kiba tanagaina.
Aji Zumulu Nana Budala Buleda Asko. Jadi gue terus batan ni mafoka batan flemi. Lalu tere sini nama naute sasa. Andi kan nang ata ama bang ay tani to soba sigara. Ay sigara kata sigara. Ko jama kaca, lalu ke bawa ko jama kaca ay sabali. Ay sabali ay dobo jamana. Kakak sabali. Jere moloye numudo yelasi. Oh, fabule numude. Hey numulule, lasi numude. Jere moloye numudo. Numule numusola. Ayiwa ni jɛnatigɛ la se wulila mɔgɔw bɛ ka foto ta a b'a ta gɛrɛ la an tɛ jama fɛ an kana gurupe a y'a to yen tranquille an bɛ taa n'an ka janjo ye a nana ye waati de. N bɛna ɲini fɛ k'a ɲini donso fɛ a ye Ala filɛ kɛnɛ bɛ kɛ ka sabote fo ka dama tɛmɛ Jaki tɔgɔ ka bon Paul bɛ kɛ ka kɛ président yan a ye sabali donso yɛrɛ de bɛ kɛ ka kɛnɛ de sabote maaninfinw n'a dɔn ko donso kalo b'u la o ye to donso la a yɛrɛ dama bɛ kɛ ka yɔrɔ bɛɛ datugu ka yɔrɔ a yɛrɛ dama bɛ yɛlɛma ka yɔrɔ filɛ ɲɔgɔn filɛ a bɛ se ka wuli k'a ka donsoba bilasira nka a bɛ to aran na o la faamuyali bɛ kɛ bɛɛ bɛna to fɔlikɛla kan kameramanw tɛ se k'u ka filmage kɛ baara bɛ gɛlɛya a ye sabali lasi de fasa bɛna ka sa aw fɛ ka civiliser de. Teru. Maya bula songo no maya masawale no bore juro ma mo do programa para ya ya ina sele programa je
jire tigi lasina lasina sanu bulumage ya dugukolo kan ni su ni ke ma no be nyugo bange mara ba no ba no be nyugo bange ya fuli dai ne president ni su la sina mo ma do so mo ni ko lolo mo fada be bolo mo ne fiki da bolo mada pete sumai la sile ho so mo chama yo wa so jala na kwanza Jauh mana do boleh fada ni boleh fada, tapi musuh ko ke dola. Shooting. La sede do mana do je do ko boy. Ka jere ke do ko ka je mandre baba sumane mulai. Dana do je do dale kiyamo. Ulu rapala wole mi. Andre salu sumane. Isu balolale. Nana bele no nale ko ko mundezo nati sanga nale ko na ko bele no nale ko ko mundezo deso tu la sete wule ke yongo shuti yongo de wule ke yongo mo ko bara la mo ne fa akana caya tuguni Aijo arana akan dusumau tu uka belanja be angkat dulu. Merasa terjauh majatuku. Kau belum menunggu ya? Napa lu mana ini? Lasilo. Kasama jagi kana barekada la sine kene meka to somo ni somo ka kene ije ni to ni kero ka kene ije me ka ni da somo de senu jama yede ro kula puteri kono ni ya ka ka to kono ni mana ka foi Sole ga wuli de mo ke warije Sole ga wuli kuma ga mo ke warije misi wala kuna na kulo jaga bomba ma la sile na ga jo mo gala do bare ga ga muso ya aja wala la jibu aje no wala tora jibu lumi ka telefone dire mo de fokono ma to so telefone valeri wa pisa wa Kagala ngane zona na fulo warila wapi sababu matasu lazilo nega juru horo me mulula yeme ko ni mara mina ni wale ko mina ngote balula tu yeme fe mina mulula ni bolu fe tu mina ngote balula tu ngulo so golo ngulo suke to ka jona ma balula ni na mama ko ke suwe ni misa Naviga Marasala Ay Naviga Marasala Ibaga sore ka huli maga kwanza ye Ba jere baga sore ka huli maga kwanza ye Abaji kala jere maga kwanza ye Ba jere ba dune furula kadasa sayama so daga mene manda dondini Lazilo Jeni mana bisa bani Nyala male ndeti shu Nyala ya kuma macam Nerle pacere patte Kenyani ke sirke Beti peke jeme na ulo jollo kenaga Ne wasora nima Uboya Ne waso kuru kena ne waso Tugu ko ne waso Mole lo bote Dubai sasa katikia Ya mama kato Dubai katla ka avion dai kata maga kana Eti mana soma ere Ni sera mbe muso balo jogo kai kuchuku Ah, dasra. Utama lubu nama lubu Chini.
ala na wala garsiga 2025 ko no dem sen nani muso nani be jikira ele na denguli de bana sabaka denguli de be ni sera sandara misi saba mene wera ngo bo bla na soro do so na misi kelesi sen nani no sini do wara bana so mo bu yimi kulora o kacha bedo anga matu no ni yere ni ta ni barga ni ba de bu koro barga ni na di barga tire kallo ni akif pamunya hali tara karamboja banda yu polisi ngati ma ni barga tira fulo ni nana sigini poli bole ko dugo golo ma porose ni ke ko ko boye ni ma ko ko boye bin kala ala la kala ko dugo la kala ga bara ko diga ga bodi ti ma ko ya o wati ngara mare o so jogo be ko dugo golo na mara ko dew amalo ya so ni o ya so rabana me ti ko chama domaya ala ka sisi domaya ala ko be ala ka baraka do domara ko ko ba kala ala ko to ka tu ka sisi kana domaya ka regroupement national de dozo de Burkina de la président mo ya fo ko erende di nawrasi ala yo karaba ko du ko karaba da ko karaba o shogora ka erende ni ngana mo ni wa me kuma bi ko tan lo parce que ko de be me so ma jaki ko de be me so ma français a fabia ni boromodo a fabia mu gara bambara ay jama ma se ka mo to fo abbe ni yoro mara fangali dol ko mara silo jamanu ni ka burugina mura ma fa dare ma ko ni keta bi baake ko ti jani jini ma dara ana tuno na bara masa solo janza sansa wata kuma era sisi bere janza sansa wata atla tumuni ka burugina mo be kene ga go janza wata jina ora gara wa bisaba wala yu wala ka big do ke aka kena ka sa ya me ko dara me yora siribe jasa wata ka diploma ka como tiki shaka jasa wata ka diploma ka tala to ni ka la bisu jasa wata ka diploma ora dara jere gara wa bioro wa armateur fembe be wa fla suina kita sagi bara sagi tele binti serama be boy aku na bolo ay lori kala ni ko be ko bolo flag ya fada na so jana bala ma ko bolo bara aku bolo jana sanu le mana se ke ki we je jabo satande mana se ke ki we je jabo sanu le mana se ke ki we je jabo angaje kato angaje ala le masai mana ko de numu kwe aske ede la si sanui netiro na galona awu ko ni ko be no na ga netiro na galona muso do hilayo ni la muso do hilaya aywa ya fa ma ga mu ja fara wa bayira ne baba ane lasina papa yes le trova ngene la shwa jere tigi lasi na fulo botila Kosela de jere tigi lasi ne bi be ni na prola doni di de la mo mi la ogote ne di de tu la ogote di de ni la so la ogote moto ogote telephone ogote lasi de ne je ka be dalula nye gele pe ayra ka dalula ngajiyala ne je ka be numu pe da nye gele daloro be wa fo yi mati ma ne shuma yere ne sigi ni bije ni pendo to ko no sa so ya ne kara ma jelu tanta sa so do ko na bi mo ngere fe ni bi daloro be fo le mati ma bi tla ki ke mo ga tla ka mo ko fe di ma ika korti kera jogo bora fei mo mena ama kulo da ba korti fo ko lo charo di korti lo da ba ke ba lo peso korti ko ba ko ti ay mo mo ka ba sa semani ni ma ba je ba de toro
siya dugukolotigi aye baka umma sumaya done jine tigi lasi ne mo ye kalul anye glembe nembe se ka de mo noro ka do fa do ye doniya burere ya dugukolo ka mangala bolo lasi de igi se ka mangala masa sulumani Isabel Project Massa Solomoni, Nemo Talula, the Gilippi Chamabute. Maybe second for the way. Mamma, Toro Dadima. Toro Lubiti and Jura Felena. Toro Moke, one Toro Dabino. Janaka, Sika, two what the people with the Yahoo. That is something to do with the project. On a been base in Canada. Our city is another better. City is another better. When David Lola, who are Barakana, Kato Jamaica and Cafe. You got Jarakuti, they have Labu together. Doni Baraka, and Sumaya Baraka, and Doni Baraka, Doni Garampe, and a Kayu, and a Jua Dabla. Yakum Karamo, and the Sirmona. For a moment, and I get all the own never be said or at his soul. Which I were every two, every Joseph, every no and so on. From 1 minute, Sabi. Asiana, Wolo, Wolo, you might not have the Malaga, the Banano, Anape, Napena, Ampe, I do put about baby. Anape, the Malaga. But if one was there, I would be there now. Apparemment, ça va faire la même à bout de l'air. Si les méthodes dans la publicité. Agana galaga agabarage. Daga animatero nanga bonifo. Amo samorata. Karamogo yeraga longo somo bonomi saka sanya ka bina nyomona. Ala rine koraje maza solo baragara somo jadi baragara. Le koraje somo praje baragara. Arenga jombia mi da fije. Giladi baba folelo. To sopa na be folelo. Bino efa ko be ka pansawa. Ginatigi lasi ale RMD ka président a koraje masa solo mi wole toma ka doso bay donc ay foli ke anga kodo an yere na kodo amba jere ba sini soma foli ke sibatala jina amfle daso jina Jina lasi. Sia du bolotigi nyanama.
ay ya hakili ni ya men ko mi nga war do poche ko na mancha de naga cey ba do saki di kono awa No, jelo jara beti jeli. yes Aburo. Kulubali